بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قضى أن لا نعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا والصلاة والسلام على القائل رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لاجب وموبيل جلين فون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دينا برو حكمو كنا لنو يانغا جمو كان يمين سيلينو شريف لا تي في لا نكا ولي كرامو سكري أنك كرامو بسم الله ولا سكا برو كي دينا كنا فوني دوكا bi anini ankaramo do kelimika nyon soro kenen konala noy ankaramo Bashir Bachili wuduhul islami sarahatan noy jamiyatu ansaruddin ka wajulika ka tomi be ansardin konala aliyo o nyamaye France jamana kan krenyala Paris ani an sikirabi anabi na jeka baroke dina kuna fundola nga yana anga do anga baroko nala ama fa anga kramo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ankara mama fo ki bismillah awere ka kuma la siso ko nala no Shirif la TV kuma la siso ikana li jarani bi akadanya anga baroke walanda do kan walanda ni anafaka bunko sobe bi ambe klimina ni anyi alajani kuma re dale ni Qur'an ayami o alaye ayamaria a farda islamé kan hada madem reka ku bato fen sikana bato nalite ay munde tukade bato la ko kan nyuma yake bange bawi nandu yi anga bi laje ambi demsenu yala bange baga ya hake nyuma ameka diwa sigatala an chamante kadi bange bawo te kala do ladun chu nyuma bange ba la bato do hada madem ka jiyana ka la hara bebe wole wolo ama fe bi ga kumani bange ba la bato ala ya mufaka ala kira mufaka sallallahu alaihi wa sallam wala nbi ka di bidew ma bange ba la bato kan فضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قشي بن كلاب بن مرة إلى آخر. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الكرام وأيها الأخوات الفاضلة. أشكر الله جل وعلا الذي أيضا جمعني مع حضراتكم في إذاعة شريف الله تي في وعسى أن يجمعنا في جنته مع سيد دعاته إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأقدم أطيب التحية وعطرته على شيخنا العبقري الإحسان على هو شيخنا الشريف عثمان مدان هادر وعلى بيته وجميع الأنصار في أوروبا وأفريقيا وأمريكا وآسيا واستراليا. إن شاء الله أمبي أدمناني أمبي تغينا على في خنكس كابو شيطان توروما أمبي أدمناني الله تعالى توبرك ماي على مني كباكولو دلانكونا بدما كولو فنسان كرو أماني نانكو na kunyina nanko kabagolo bina no ngamba damna no toy ambe sili krabainka no Muhammad bin Abdullah ambe silaka amona ambe ansaruddini bilagelen fo jinye fango fa kolo fanant fantan bilagele amba befo amona ambe ankara mo fo no ya Sharifu Usman Madan Haidara amba fo kusube amona la husana alayhi لأن الدليل لا يبلغ الزلي الصعب الضلي. avion bi seyro mina aka katakata no be moto taxi no kulu tisga se no ami da comme watu kasuru antisa kuma ngara mo amba fo ami do kay ami do nyina fi ana ka sumo be la jele ambi Sharifu la TV fana amba fo ami do ka awi donc ami do tele ala ka yirwa kuma na mo min ngira sawi ngara anka Sharifu ke isa mana Haidara wale ya encourager pour que émission ngata nyefe kuma be awen wele ba fo ka ya wele amba fana fo mana ambi continue wala dai no ye mawdu mi nyamate genye. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام كما تعلمون أن الإسلام في مؤسس فيه القواعد والعبادة ومعاملات وآداب. القواعد والعبادة والمعاملات والآداب. وهي صلاحة القواعد وصحة السلوك بقي عليك أن يدع التاج في على رأسك هي الأدب الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. لأن الأدب هو وأدب المرء عنوان سعادته وإفلاحه وعدم وقلة عدم المرء
unwanu shaqawatihi wa wababarihi bela jilen bado kuma aw bado cogomna katemenneka islamiya konona na aqaidu de bala bo islamiya idonen ko anko fil islam jarfu be islamiya konona na ande mena portuka islamiya portu nibido laydu don gambala no laydu e laydu woro kuma an wati kasuru no e afolo e la ilaha illallah muhammad rasulullah te flafra alaka comme arab kande te flafra alaka nongo afolo de la ilaha illallah muhammad rasulullah kuno me mo tubi la ilaha illallah muhammad rasulullah gansanye o ya damne defo o ya to tike ka bola bo ni bi feka mo tubi abi fo ay ala ya be fo la ilaha illallah muhammad rasulullah te flafra alaka nti sunyanike nti jinake nti mo fo tina baraka en sen koronta ke mbolo ni kira muhammadu ye mbla bara nyam nambaki maba iba to fati na yi dogo ka ala kuta o ya kungoye o ya qul subhanahu wa ta'ala ati Allah wa ati rasulahu wa bil walidaini ihsana mun be fekana ndila quoi mais wati wajibi dolo anga kuma chugo nanya damna fe fango uludi quoi ati Allah wa ati rasulahu wa bil walidaini ihsana aya ala bato ka kira bato ka mansafla kan manyakuye bo ita'atu wa ibada no ati Allah ni yafle don ma do ba fo ko ala bato ka kira ka yamar kan bato do ko ala bato kira bato abe kelenye sabo antena sujudu be anta fo an kambe sujudu bi kira yo donen do hal o yera ni ala ko anga sujudu bi kira ni ma sujudu bi amina ta denke ita janame kono shaytan tara janame kono mundela abana ka sujudu bi adamai ni ala ko anga sujudu bi mamadu ye ambe sujudu bi ay ni ma sujudu bi ita janame kono bo ika ala bato ka kira ala bato bo ni yoroni nata ni lisanu arabu fle ale ba bile ko ale ba fi lisanu arab ale ko ta'atu wal ibada be kelenya bonina na nina hududu la kitab al hudud pasi numero bidur ni segi 58 wa 57 wa 57 57 wa 58 ale be wa farqu do bayna ta'a wal ibada wal qurba ta'atu al ibada olu ye komi fewndo de munum be tamsi da yubadu bihi bi sharti niyya munum be nan ngani ay seli sun jaka hiji lu be suran ngani na fo munum nye fardaw ye ka kuma taliya wati sunya kama bo al qurba o ye yawa mum ina fo kantegeli fe be saado kantege alay be salawa do bo alay ulu qurba ye ale farqu do nyonce ta'a tamsiriya بأمر بما أمر به وبما نهى به ويطاع كما نبي كلني نافي تقولنا نهى الناس ولا لا كون قال يارو أي نيري يبونو ديسا العبادة والطاعة ديسا أي نيري فلافو ديسا أي حكي ددما يه بقول أبي كلني سبوا أنت سجود بكراي نافي الناس ولا لا كون عنغا سجود بكراي سكتا لا مسجود بكراي بو ko anga ala bato ka kira la bato wabili walidaini ihsana anga nyumanya kambang ba fly donc bang ba kote batara koy ala ko fi ati Allah wa ati rasulahu bil walidain ihsana nyumanya ki bang ba fly donc mansa ko na chani mbrodoro fuitala ko be chani mbolo kila neman kisba sallallahu alaihi wa sallam ni Abdullah ibn Umar ka hadisa fle Abdullah ibn Umar ibn al-Asi aka hadisa la dono la kira neman kisba ma do tara kira fi neman kisba ma ko ali be fi kata jihaduke Abdullah ibn Umar ibn al-Asi da ya fi Bukhari kono aqbala rajul ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala ubayuka ala al-hijra wal jihad ubayuka ala al-hijra wal jihad abtaghi al-ajra min Allah ta'ala qala hal laka min walidayka ahadun hayyun qala na'am بل كلاهما حي قال فتبتغي الأجر من الله تعالى قال نعم قال فرجع إلى والديك فأحسن صحبتهما وفي رواية ففيهما فجاهد عبد الله بن عمر بن عاص أكوكو تيرو ترى كرافيك أي بيا تكرا يكو كرامكو اللي بفكتا هجرة لا كبوم مكان كتا مدينة كرا نوفي أني جهادو و أبفكا على كسر دنيني ناي الجنة كرا كوكو إمان سافلا بيوا ubi dola kelembe wa ko ubebe mfa be mbabe bo kira ko ibifika ala ka sarade nyino wako kota ika nyumanya ki mansa fly ika jihadu toy kana tugune Muhammadu kofe nofe ko ambe ta hijira ko be mbi jihadu abe riwaya dola fe fihi ma fajahid ki kata jihadu ki mansa fly bo bange ba kote batara koy ibe ya ibe francais ibe yoro ni na ni chuna duin jamana ina na maulidu law ina na fete law ina na chilaw imansa flabe bursila ubalole ndo ufaturaw ikana tagabada
ikasesuru mana surunya chogo nana maulidu le lawa ubi nana fengo fena ni mansa fla bita isendo ye na so la fatile ndo kata juka kaburu kuna na kara 5 minutes ka do ku ye kasoro sadaka mi sebi al ni kime fla de sebi sadaka la ba sadakati kana ke barawla c'est ça il garantit la sécurité o ye sécurité c'est-à-dire sécurité bila ça mais kana mansa flento ne beta seli meta mission na i mansa dalen de beno ma worete kipala ni ete ani so mandi ati dumni so dokanya ni ya bla mo wore ko ba a maltraité o ko ba labla adun kada ye kato akerefe e ko meta seli meta fetila ou bien meta émission de la ou bien meta maulidu femba de on ko manoka émission temenana femba de do kira kabo anya la miaka kutuba la aka juma kutuba do la ko ni mo mi kira valeur bunya kase yero do la kasro ala ma alla se ko ye musiriku ya mais dans venu men de be du koloka mi se ka kira bunya kateme alaka ala ko inna allaha wa malaikatu yusalluna ne ala ni ngambele ko be silikiraka ne be se ka bunya kasoma donc kira valeur ya anti se ka si adana ala de ba adando mais donc kira kabo mais ni bina mawlidu la mansa fla dalendo ulu mankene banamato do kongo bula e de bu che katanu nyegana mawlidu na li toy tu koro yana labe minke ni mawrete kira yimunde fo adisala sisa ko imansa fla be akube ube kelembe akube be ko mo be mo mbe kipula ko nededo ta imansa fla do mona bangba kote batara ko danga de nyamani bo folo bo sabi مرتبة لقد عزم الله تعالى بحق الوالدين ورفعت الشريعة وشأنهما على يري منصف لك مرتبة بني كسبة سريع يري نو إسلامية متلونغالا على يمينفو سنة قرآن منا مينفو سنة تسوفينيا دون على يبني كسبة كساوية كي حيث تعبا في رعايتهم سب منصف لا سننا إكا لا دونينا كميني ديم منا ولو دومينا أبي بوفيني ngolola haketo bala donc mansa fla de bekipala fokana se esera moye ka do kalana bo folo ere ni den wolola na sera sanduru san woro bo abi commencer ka bara ke ni mansa uye mais si ça demzonu me profiter mansa uka ni sera santanduru santani segi ba fo ko abi do école la depuis san wolon fla mo ibi école la ibita kalanke école la ibina jone be dumuni to be kadima iba jone be dumuni nyine kana na yefa donc si ça demzonu me profiter mansa uka trop folo do ni demzeni wolola bursila na nyona woro kamini ya san wolon fla sanduru be commencer ka bara ke ni fa uye utana e forola mais utala tuni kamini es fitnlama san wolon fla san segibe idona école la fokata si diplôme sorola ifa de be dumuni nyine kana na iba de ba to be kadima wala ni bora bara kerola ini kasaki iba de dumuni to be kablanye na yi dumuni ke ika doloki bo kata mina onko kana foko niye musobara jumende be itara France musobara de be cew be toblike cew na muso tska kere fuite ni ce musobara de ce bara utala fona kera famu me fona famu be non te fingo fe na dama dem bake activité la bara la ce bake musobara bola mo ngana ikana foko niye musobara de ibade dunin to be kadima ina na ya dun sakibo sakibla ika dolikibo mina takatuko jibo kolona kadibama ika kalani barka bidola menego ko musobara de do ibare dunin to bi ne dunin ga doro be temi ka bo ni teruye ka moto ta ka bo kana kenama ibabe surafana fana préparer katima c'est ote danga de nyaayo non ibika kalami kisisa barka bidola ala kan be sabo donc adama denga ko jinya kono ni barka bala abita nyefe sabu ni ay mansa ko ala ya faraka kumaka kira kofe ala kofe kira kofe ala ko mansa ko te badara koy ame ka mo ke min no fe no yangara mo waseri Usman Madan Haidara ama mo janfa de ay sira jelende jirana ay ala jirana ka kira jirana ka mansa jirana mo yu mansa na ko bunya kama ale reflet ni seli sera les jours importants dont nous nous kadi moye célibat don nous abita selimi abita sela abba muso krefe sabu ni niso jandonde mita selimba krefe afana kan niso ja abibo aka demba kono aka so kono aka mobili kono kataka sela ba krefe donc ni kalando de ama masi janfa odila amba ko anta ko gwansa ambe conseiller toujours ambe conseiller min fo on na nyona wan sa duniye amba fe mi angana
kuma fo kuma mun be ke sababu ka wulu jugu bilala kuma parce que kuma fana kuma bɛ na fɔyɔrɔ dɔ a n'a fɔ waati dɔ kuma dɔ bɛ hali n'a sɔrɔ la kuma jugu tɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i bɛ mɔgɔw de bila kan mɔgɔ la hali ne bɔra kuma ɲɔgɔnna de jaabi an to o domaine na u bɛ cité ka u bɛ ka kuma dɔ fɔ bon anw b'o dafo ka kuma n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kan bon o la mansa ko batara ko tɛ ni mansa ni sadiri ni adamaden ni barika bila dɔrɔn i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ mais ni barika bɔra adamaden farikolo la dɔrɔn hali ala ko yɛrɛ tɛ yen tuguni ala ka barika dɔn na donc mansa ko ala ma jɔ a la kira ma jɔ a la sabu kabini ala yɛrɛ ko yɔrɔ dɔ la ko a ka ala bato ka kira bato i kana so ka ala kota wa bil walidayni ihsana wa in jaa yɔrɔ dɔ la ko wa in jahadaka bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma kana son ka mansaw kota foyi la fo nun ko dɔrɔn k'i ka ala kota ni mansa ko k'i ka ala kota ko dulon min ou bien jɛnɛya kɛ ou bien haramu nafolo ɲini kana n'a ye k'i kana sɔn kɔ kɛ wala fala wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ni mansa fila ko k'i ka ala kota ka farolo ka kira ala ko k'i kana sɔn o dɔrɔn de ma sinon n'a bɔrɔ la hali ni fa ye kafiri de ye hali ni ba ye kafiri de ye i b'a nɛgɛ de i b'a ka dumuni d'a ma ka sago k'a ye ka sɔrɔ ala kota tɛ fɛn min na fo ka taa dɔn kaburu kɔnɔ hali n'a sara su dalen don hali ni ma sela kan ni bɛɛ lajɛlen bɔla la ko nin ye kafiri su de ye sariya ko k'i k'a ta ka taa su don ka sutura o y'i ka hakɛ binnen de kana to yen mɔgɔ bɛ yɛlɛ la i y'a faamu donc ala ka hɛrɛ ka ɲɛ donc surtout bamuso sabu u ye kira ɲininka ne ma ni kisi b'a ma k'a fɔ ko dɔ ye kira ɲininka ba ni fa la fɔlɔfɔlɔ la ko muso mansa fila fa ni ba jumɛn hakɛ ka bɔ den kan ka tɛmɛ jumɛn kan question fila sabanan na kira ko i ba i fa ko i ba de hakɛ ka bɔ c'est à dire bamuso de hakɛ ka bɔ den kan ka tɛmɛ fa kan kira y'a jaabi siɲɛ fɔlɔ la a tilala ka kira ɲininka n fa ni n ba jumɛn hakɛ ka bɔ n ka tɛmɛ jumɛn kan a ko i ba sabanan a ko i fa bon nin ye kuma kɔrɔma de c'est pas comme ko i fa hakɛ t'a la ni c'est-à-dire jumɛn hakɛ ka bɔ den kan c'est-à-dire ni furu sara denw bɛ taa min o bɛ to faso la bon i b'a dɔn k'a fɔ kuma kɔrɔma de don parce que muso c'est-à-dire muso de sɛgɛnna ale de ye kɔnɔ ta o kɔfɛ fana muso de ka fanga ka dɔgɔ fanga t'a la n'a gɛlɛyara cɛ bɛ se ka baarafin min kɛ k'a yɛrɛ labalo muso tɛ se k'o kɛ sinon ni furu sa ala man kisi furusa ma denw bɛ to faso de la o b'a jira k'a fɔ ko den ka fa ka hakɛ ka bɔ den ka tɛmɛ ba kan sigatɔ la mais kuma kɔrɔma de don donc an k'an jija an bi denmisɛnninw an k'an jija an mansaw an k'u barika ɲini n'i ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ ni barika t'a la a bɛ kɛ fu de ye silamɛya yɛrɛ bɛ n ko muamala de ye nin ye i fɔ ka mɔgɔ ka hakɛ d'a ma silamɛya ma ɲinɛ abada silamɛya ma ɲinɛ abada ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'a ma hali kafiru o bɛ mansaw kipe mansaw la mais an bɛ bi denmisɛnninw an ɲɛ mansa ko bila fu de ye i y'a faamu an bɛ taa inventiriw la an bɛ mansaw filen to yen n'a nana fana a ka kan ka kɛ cogo min na an ta kɛ ten donc baara bɛ ɲini ka tiɲɛ mais mɔgɔ min ni hakili b'i la ni ala ye nɔrɔ min don mɔgɔ min dusukun na siga t'a la i b'i janto i mansaw la quoi mais o ma lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nurin ni ala ma nɔrɔ don mɔgɔ min dusukun na donc an bɛ cɛ min nɔfɛ a man janfa dɛ an bɛ ala tala de ala ka nɔrɔ don an dusukun na ala kana baaraw tiɲɛ Cheikh an y'a fɔ an y'a fɔ waati an ka baara ye waati ko de don waati n'a cogoya kama dakuruɲɛ laban jumɛn bɛ i bolo i n'a fɔ ladilikanw na wala dakuruɲɛ laban min bolo an bɛ baro kun cɛw kan inshallah dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo dɔrɔn bon an bɛ o dakuruɲɛ laban di denmisɛnninw ma an k'an janto an yɛrɛ la n'an selila ka su ka jaka bɔ ka hiji n'an y'an mansaw fili kɔfɛ a kɛra kuma ma foyi kɛ sabu dangaden ka aljana so tɛ yen an k'an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ an kana ɲinɛ mansaw kɔ bon en plus n bɛ an kana mɔgɔw fɔ c'est-à-dire suma mana n'a jara n bɛ dugawu kɛ n bɛ dugawu ɲini fɛ n bɛ aw fana fɔ bon dakuruɲɛ laban min fana b'i bolo an sadenni cɛman na musoman an k'an janto an yɛrɛ la an bɛ diɲɛ yɔrɔ min don o don diɲɛ bɛ yɛlɛma de faamu de bɛ caya ka taa fɛ n'an bɛ kuma na an bɛ karamɔgɔ fɛ an b'a fɛ fo a ni an bɛ sa nɔfɛ mais an k'an janto an kuma cogo la dɔ ko ne ma ko awa ko karamɔgɔ jugusɔn pɛrɛ n ko karamɔgɔ jugusɔn pɛrɛ tɛ ko n ye baton san ka d'a ma ou bien n ye mobili san ka d'a ma a jugusɔn pɛrɛ de a ye min fɔ jogo min fɔ i bɛ sa a kan karamɔgɔ ko nin ye haramu ye filan i kana fila fara la i kana jɛnɛ i kana suɲɛni kɛ i kana mɔgɔw tɔɲɔ kana mɔli nafolo dun
karamɔgɔ ye an bila sira min kan o de ye jugu sɔn pere i k'i jija mɔgɔ min tɛ karamɔgɔ fɛ i jogo ka a denw dɔ sama k'u don ka silamɛya la c'est-à-dire k'u kɛ karamɔgɔ fɛ o de ye karamɔgɔ jugu sɔn pere donc an k'an jija de alqawlu bil amal inna alladhina amanu wa amilu salihati ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ mɔgɔ min dara ala la ka baara ɲuman kɛ donc baara ɲuman de bɛ ala nan'a sabati donc ni bɛ karamɔgɔ fɛ n bɛ karamɔgɔ fɛ siga t'a la karamɔgɔ ye min fɔ ni saraw kan n'i bɛ k'a kɛ o de b'a to k'i bɛ karamɔgɔ fɛ n'i bɛ k'a fɔ i da la i t'a baara kɛ kɔrɔ i bɛ k'a di jugu de ma quoi o ye fu de ala man kisi o ma quoi donc an bɛ waati sera donc an bɛ foli kɛ an filɛbagaw bɛɛ ma an bɛ dugawu k'u ye mɔgɔ mɔgɔ b'an filɛ an bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u ye fana an b'a fɔ allahumma ansurna wala tu'ibna aghfir lana wala tu'adhibna alhamna hidayatana wa ajina asra anfusana salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an karamɔgɔ Sheikh Bashir Bacili fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin dakunya damadama na bangebaga labatoba an b'a dɔn walanda ye walanda belebele de nka an ka waati ka surun nka fɛn min bɛɛ tɛ se ka fɔ ni dɔ fɔra la hakili bɛ a tɔ faamu ala ye kuranɛ aya min d'a ma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana an ye baro datigɛ ni min ye ala ye masaba de ala de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen da ala de ye hadamadenw da ka danfɛn bɛɛ lajɛlen da ala y'a a kɛ wajibi ye danfɛn bɛɛ lajɛlen kan foyi yɛrɛ man ka bato ni ale ala tɛ a ye mun de fɔ ka tugu ale ala la mubasharatan directement o ye bangebaga labato de i b'a dɔn o de la ko bangebaga labato ko fɛn fitinin tɛ ni maa o maa ye ala bato n'a ma tugu a bangebagaw kan a m'a bangebagaw lahɔrɔma ɲini a m'a bangebagaw duwawu ɲini a tigi tɛ diɲɛ sɔrɔ a tɛ lahara sɔrɔ an bɛ alaw taala deli ala ka denw kɛ duwawudenw ye ala k'a nɔgɔya anw yɛrɛ ye an ka tugu an bangebagaw kɔ yarabi ala ka den di anw yɛrɛ fana ma minnu bɛ kɛ duwawudenw ye duwawudenya o de bɛ du jɔ duwawudenya o de bɛ sigida jɔ wa duwawudenya yɛrɛ de fana bɛ jamana jɔ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la dangaden don alijinɛ ala m'o dan a tɛ dangaden tɛ don alijinɛ kɔnɔ dangaden ka ye diɲɛ tɛ ɲa a ka ye diɲɛ tɛ ɲa n'a ye ko o ko daminɛ ala bɛ barika bɔ a la an bɛ ala taala de ala ka barika don an ka ko bɛɛ lajɛlen na an tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma bi an ka diinɛ baro kɛnɛ kan o de tun ye nin an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro layɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan an bɛ ala taala deli ala ka sigida nataw fana jira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu أيامي إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي